Assalamu alaikum. An ka abonné n b'aw bɛɛ fo aw ni wula. Ala ka hɛrɛ suru ni aw bɛɛ lajɛlen kan. Ala kan jurumu yafa. Ayiwa, a balimancɛ, a kɔrɔkɛ, a dɔgɔcɛ, dɔw den, dɔw facɛ, ayiwa, dɔw ka kalanden, ayiwa, dɔw yɛrɛ fana ka kalanfa lo. Inshallah bi wula na n y'a ɲini Alahu Taala fɛ ka bɔ ni Ala tɔgɔba dɔ ye min ye Latifu ka Ala tɔgɔ gundoba ye. Ko o ko n'i y'a ɲɛɲini ka ɲɛ sɔrɔ, i b'a ye i bɛ lafiya o ko kɔnɔ. O ka sɔn an n'u ka jija bɛɛ ye walasa silamɛden bɛɛ lajɛlen ka to ka se ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ. Garibudenw ka sɛgɛn de ka bon ka ca. A ka d'an ye a bɛɛ ka lafiya, inshallah. An b'an seko damayira kɛ aw ye n'Ala sɔnn'a ma. Nin ye Latifu ye, n'i b'a fɛ ka Latifu kudamu 7 sɔrɔ wagati o wagati n'i mago bɛ cira i mago bɛ fɛn na, u b'a kɛ i ye bitɔrifatu ayinun, o nasira de filɛ nin ye. N bɛna aw kalara, a bɛna a gundo sɔrɔ wa a bɛna ruhaniyaw sɔrɔ Latifu kɔnɔ ni nin Ala tɔgɔ in ye. Yan'an bɛ don Ala tɔgɔ ɲɛfɔ la, ne b'a ɲini aw fɛ a ye abonné chaîne kan, o de ka di an n'u ye. O de b'a an n'u dusu suma k'a jira k'a fɔ k'an bɛ ka baara min kɛ tiɲɛ na k'a ka di aw ni ye. An b'a ɲini aw fɛ n'a abonné n'a kana ɲina fiyewu, a ye notification like pour que n'an ka video bila ka sɔrɔ aw connecté tɛ, n'aw nana connecté dɔrɔn video bɛ sin ka afficher aw fɛ. A kana ɲina a ye video ninnu partager tiɲɛna n'a y'a sɔrɔ ko baara ka di aw yɛrɛ ye, a ye jija an silamɛ ɲɔgɔnw fana ka se ka bɔ ko in kalama ka se k'u yɛrɛ nafa ni an ka Ala tɔgɔ dini ye, Ala kama a kira kama. Ayiwa, n'o faamuyana don, ni a bɛ baara cogo jumɛn ka se ka Latifu yɛrɛ kundamu sɔrɔ, ka kudamu sɔrɔ, ka ruhaniyaw sɔrɔ, i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ani tuma bɛɛ lajɛlen n'i mako b'u la dɔrɔn teliman. Fɔlɔba a bɛna suratul Al-An'am sɛbɛn siɲɛ 1, a bɛna suratul Taha sɛbɛn siɲɛ 1, suratul Yusufa siɲɛ 1, suratul Fatihu siɲɛ 1. A b'a sɛbɛnni daminɛ juma yani juma wɛrɛ a ka jija a ka nasi ninnu sɔrɔ. Kuranɛ haya min filɛ duguma a b'o sɛbɛn siɲɛ 70. Kɛrɛnkɛrɛnlen ma a bɛ nasi ninnu fara ɲɔgɔn kan, a bɛna to k'a min, a bɛna to k'a mun. A b'a saraka joona bɔ, o ye kolonkisɛ sɔgɔbali den 129. Tamaro den 129. A bɛ wari yɛrɛ dɔɔni ɲini a ka bɛn darisi 129 ma. A b'u saraka a bɛ sɔrɔ ka don Ala tɔgɔ in na. N'a bɛ Ala tɔgɔ in baara a bɛ mun kɛ? A bɛna to ka nasi mɔn, a bɛna to ka nasi nin mɔn, a bɛ to k'a min, a bɛ to ka wurudi kɛ fo tile 41. Wurudi jumɛn de bɛ kɛ? A bɛ y'a Latifu wurudi siɲɛ 900. N'aw tilara a bɛ duwawu kalan siɲɛ 70 n'o ye kuranɛ haya min filɛ duguma. A k'a kɛ ten lon bɛɛ sufɛ fo ka taa se tile 49. Wallahi billahi summa wallahi billahi tile 41 tɛ dafa fiyewu. Ala tɔgɔ ni kudamuw bɛ jigin aw kan. O bɛ jigin aw kan ni sabali ni muɲu ye. O bɛ jigin aw kan n'aw yɛrɛ ka yamaruya bɛɛ lajɛlen ye dugukolo kan aw mako bɛ fɛn o fɛn na u b'a kɛ aw ye. Mais bi charte a b'a kɛ riyada yɛrɛ ye. A bɛ Ala tɔgɔ in n'a b'a wurudi k'a k'a kɛ riyada kɔnɔna na. Riyada ye mun ye? A tɛ dumuni kɛ ni man bɛ fɛn o fɛn na a kana sɔn k'o dumu. A kana sɔn ka kuma camanw kɛ. A kana sɔn ka muso tagatɔ yɛlɛma a kana sɔn k'u filɛ. A y'a yɛrɛ majigin Ala ye yani tile 41 in kɔnɔna na. A bɛna lɔn ko jaa tiɲɛ yɛrɛ la Ala tɔgɔ tɛ tɛmɛ Latifu kan. Inshallah n y'a d'aw ma Ala kama a kira kama maa o maa n'i y'a baara Ala k'i dɛmɛ i ka haminakow la. Ala ka Latifu kudamu n'a ruhaniw bange aw bɛɛ lajɛlen ye. Inshallah. Salamu alaikum.